Bi avril kalo tile mugan san ba fila ni mugan ani kelen sɛgɛnbali ɲinanbalo o ye aw de aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan fo ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ fo a ka wagati o cogoya la a ka kunnafoni ni ye o waati seli Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Anga ministre nyama ni oye Moktar Wani juma tɛmɛni avril kalo tile 16 san ba fila ni mugan ani kelen ale kɔni ye balofɛnw ni ka olu ta ka tugudi anga mamunu be no ni ulu bɔra anga dugu kɔkana la sa kanu sigi anga faba o kɔnna la ka sabuya kɛ kɛlɛko ye a mabiti jɔ yɔrɔ mun na sa o de yɔrɔ 7 ye a yɔrɔ 7 la sa anga faba kɔnna la a yira la ka fɔ ko denbaya 87 ani 7 o de be ni yɔrɔ kofɔlen o la sa a denbaya 87 in na sa maa 360 ani fila olu de be no a maa 360 la sa maa 443 olu ye maakɔrɔbala mɔgɔw ye sa cɛ 62 ka taa se muso 70 ani kelen o ma o kɔnɔna la sa maa 210 ani 9 o ye denmisɛn kunda ye a denmisɛn kunda la sa cɛmani 110 musomani 109 o ye a yira la ka fɔ ko ni maa ninnu bɛɛ bɔra yɔrɔ min na sa o de ye Bankas Douanza Boni ka taa se Banyangara o ma o bɔra yen nɔ ka sabuya kɛ kɛlɛ o ko ye balofɛn minnu ni a dira o ma sa o de bɛ t'i jɔ malo ka taa se ɲɔ ma ani balofɛn suguya wɛrɛ caman. Anga sariya sunba kunu tɛnɛ avril kalo tile 19 san ba fila ni mugan ani kelen a yira la ka fɔ maa minnu tun bɛ u ka bolo ka sa ni a fɔra ko olu tun bɛ ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka fanga ni ka o sugu o maa dɔ la sa dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise o bɛ a la fo ka taa se Arasibasi ani maa 7 wɛrɛ tɔ olu ma u kɔni bɛɛ lajɛlen u labilala ka hakili jigin ka fɔ u tun bɛ an ka kiiri tigilamaw olu ka bolo kan kabini décembre kalo o tɛmɛnen na u bilala ni ka taa u ka sow kɔnɔna la. Bafula bekaw fe no sa u ka sanu bɔla denmisɛn dɔ ni a be goreli ni bafula be ni goreli ale be bafula be o lamini na ani a jɛɲɔgɔn saba damandengɛ kɔni bina ulu kan ni ka u bɔnɛ u nina a kɛra sibirido avril kalo tile 17 san ba fila ni mugan ani kelen a kɛra kɛɲɛba damabɔyɔrɔ u la u ka dugulamaw kɔni kɛra sababu ye sa ni ka nisɔngoya ka o lase olu ma u ka fɔla sa ko jɛni u ka jigin damandengɛ o kɔnɔna la u kan ka waleya sugu bɛɛ kɛ walasa damandengɛ kɔni kana se ka bin u kan. An bɛ to bafula be kɔnɔna la halisa nka an bɛ taa manatali ale bɛ bafula be o lamini na a sogofeerelaw n'u ka dugu marabagaw kɔni tɛ ka bɛnkafɔ kɛ ka sababuya kɛ sogofeerelaw olu bɛ fɛ ka sefa wari dɔrɔmɛ 60 ka o feere sogo o kilo wari o kan u ka dugu marabagaw olu y'a yira ka fɔ ko nin wagati in tɛ dɔ fara kuma ye sogo o sɔngɔ kan k'a yira u la ka fɔ ko bafula be kaw fɛ yen nɔ sa u ka sogo kɔni koloma o kilo bɛ t'i jɔ sefa wari 340 de la buma o kilo bɛ t'i jɔ sefa wari 440 la. Amita kokan kibaru la Algériens ka ministre fila ni o ye Sabri Boukadoum ye ka taa se Kamel Beljud o masa kontara tɛnɛndo avril kalo tile 19 san ba fila ni mugan ani kelen na Tripoli kaw fɛ yen nɔ Tripoli ale ye Libi faba o kɔnɔna ye ni maa ninnu u taara min na sa o de u taara baarako o kuma kɔnɔna la ani gɛlɛya min bɛ Libi kaw fɛ yen nɔ sa walasa o gɛlɛyaw bɛ se ka nɔgɔya. Ni wagati na États-Unis kaw fɛ yen nɔ coronavirus pikiri o kɔni bɛ ka kɛ ka caya a yira la ka fɔ maa 131 coronavirus pikiri kɛra olu de la wa kabini kunu tɛnɛ avril kalo tile 19 a yira la ka fɔ u ka jamana marabagaw fɛ ko yamaruya dilen no bɛɛ ma i ka taa i bolo ci u ka dugu kɔnɔna la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni telima o lasira ma min n'a yira la ka fɔ Cadikaw fɛ yen nɔ u ka jabarani so fo ka taa se u ka kumaso ma olu y'a yira ka fɔ k'u ka jamana ɲɛma ni o ye Idrissa Déby min yɛrɛ sa ni ale kɛra jamana ɲɛma ye ko kura u ka jamana o kɔnɔna la ko ale kɔntanyana ka sababuya kɛ a kun bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la dɔgɔkun laban in o kɔnɔna la a jogini sababu la sa a bɔnɛna a ni na ni kunnafoni kɔni sera ma an y'a bɔ RFI ma olu ka kunnafoniso o la.
Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni ne bi ni k'a da aw kelenna bɛɛ kulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan halisa ala ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw ma